an b'a daminɛ ni ale ye Umu Jakite an bɛ kan U17 a tako 16nan a bɛ ka kɛ Maroc jamana kan ni Mali ka participation 11 ye anw bɛ jamanaw fɛ minnu ka participation ka ca ni bɛɛ ta ye an bɛ jamanaw fɛ minnu fana ka talen ka ca ni bɛɛ an ye 2 ta mɔgɔ ma deli ka 3 ta an jamana damadɔw bɛ an ye 2 ta Ghana b'a la Gabon Mali Nigeria ok donc ni Ala ma dɔwɛrɛ kɛ Sénégal 2 ta Sénégal fana 2 ta donc anw kɔni qualifiera ka taa quart de finale la a ma nɔgɔya dɛ bon Demba halisa équipe majɛ dɔw b'a la Tanzanie Umu ballontan bɛ daminɛ ani Tanzanie bɔko 3nan de kun don an ye bɔko fɔlɔ kɛ Angola 1-1 fo ani fu an ma bi dɔw la bɔko 2nan 1-1 bɔko 3nan Mali Tanzanie Umu Tanzanie ka cɛden 11 gale la u ye maa 9 bɔ a la Dirisa y'a fɔ yan titulaire 2 u y'o rejoué donc o titulaire 2 joué la Umu Jakite bɛɛ la bon baara gɛlɛra anw bolo mais an sera ka 2 ni fu kɛ mais deuxième mi-temps u ka titulaire commencera ka jouer cɛ Umu y'an ka bi u ye 1 bɔ a la ballontan yɛrɛ ban waati 90+4 u ye penalty bon arbitre taara VAR lajɛ a ma fiyɛ mais penalty ko kuma cayara kosɛbɛ ko ballon magara an ka défenseur bolo effectivement a magara la mais a magara la cogo di bon arbitre ko finalement ballon de taara bolo nɔfɛ ka taa magara la donc wa bolo k'a ma balili kɛ voilà i n'a fɔ bolo ma taa nɔfɛ ka ballon ta sira yɛlɛma arbitre ivoirien de kun don a kunna jara n'a kun y'a fiyɛ a ko Alassane de y'a ci ka na Mali non mais finalement donc finalement Umu Jakite penalty ma fiyɛ ballontan banna 2-1 ka taa Mali kanu na o kuru 3 n'i y'o fara an ka kuru 2 kan anw bɛ kɛ kuru 5 ye mais an tɛ kun Tanzanie na ale kun ye bɔko 2 kɛ ka sebaya 2 kɛ kuru 6 kun bɛ a bolo donc deuxième anw ni poule laban jɔyɔrɔ fɔlɔ de kun bɛ bɛn o kɛra Sénégal ye donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tour na il faut ala Mali la yan u ye se sɔrɔ Mali kan 2 ani Kanangolo 2 ni kala u taa b'an na yɔrɔ bɛɛ bun nin wagati na u taa b'an na dɛ Sénégal cɛ o y'a sɔrɔ u yɛrɛ fana ka tour na il faut ala u y'an cɛ o fana final la n'u ta de b'an na ok donc ani Sénégal de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la hali n'a sɔrɔ Mali ka équipe ma maaw ɲɛfa kosɛbɛ mais quart de finale fɔlɔ Maroc ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc o bɛɛ bɛ kɛ kalo tile 24 sinikɛnɛ ok donc o bɛ kɛ 20h waati ye match bɛɛ ye terrain kelen de an ta ye 17h de 17h si on ta ye 17h ok an bɛ tila ka confirmer an bɛ jouer effectivement 17h Mali ale ni Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cameroun ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Égypte ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc a kun cɛ ni Tanzanie Algérie foyi ma nɔgɔn na mu Tanzanie ka équipe in kɔni bɛ demi-finale la cɛ u ka denmisɛnninw ninnu ka ɲi u tɛ ballontan na mais an ka changement dɔw fana ma ɲɛ dɛ surtout an ka latéral dɔ dunna mais a ma yɛrɛ sɔrɔ a ka ja a tɛ se ka biri ballon perdu parce que Tanzanie y'a faamuya ko u bɛ se ka bɔ ni yen côté ye quoi donc u commencera ka bɔ ni depuis kɛra équipe ma yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni sɔrɔ ok u fana kun ma bi ta yan Mali ye bi 2 don la et puis a y'a jateminɛ fana u ka match o match au moins u sera ka bi 1 don u jija ka bi 1 don Mali la ka tila ka Mali yɛrɛ menacer donc u kun bɛna an ka bi yɛrɛ égaliser ni match in tun ma ban ta a banna bɛɛ lafiyara an dabali banna Jelika de la Jelika Gindo ale bɛ Maroc terrain na dɛ ale de bɛ ka match filɛ ale de ye ne wele bun a lajɛ n'i ye terrain dɔ in score sɔrɔ n ko Jelika ni dalen don sunɔgɔ la Kamanagan don k'an bɛ RDG la yan nɔ terrain dɔ in ta i b'a dɔn wa Kamanagan don ne bɛ sunɔgɔ la o y'a sɔrɔ olu ye 2-0 la o tɛ kɛ Mozambique a y'a sɔrɔ Mozambique bɛ ka u b'an ka kan kɔnɔ Umu Jakite d'accord donc Umu ɲɛ bɛ Mali garisɛgɛ tɔ la cogo di ni compétition na quart de finale ani Sénégal ma nɔgɔn dɛ ani an bɔra ɲɛdan kura in Tanzanie ɲɔgɔn an si tun ma segin n'a ye ko Mali tun bɛ se ka an kun dalen don an bɛ se ka sebaya sɔrɔ mais a tɛna nɔgɔya je pense que laɲini fɛn dɔw kan ka sigi sen kan munna Sénégal sera ka Mali bugɔ yan nɔ donc o cogoya kelen de don Tanzanie tun bɛ fɛ k'o kelen de kana parce que ɲɛ b'a la bunna an ka équipe in physiquement u tɛ se ka taa ten kosɛbɛ hali n'u taara rythme na i b'a ye k'a fɔ u ka balle perdue ka ca kosɛbɛ donc an k'a lajɛ k'u filimisɛnnin ninnu k'olu bɔ yen nɔ surtout ni wagati laban in na Sénégal ale kelen n'u ka fɛn caman minɛ Mali la ni catégorie in ta k'a lajɛ je pense que Demba kan ka fɛn dɔ se Sénégal équipe in na ten tɔ parce que u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka caya ni wagati ninnu kɔnɔna la Mali kan ka fɛn bɛɛ de sigi sen kan bon n'an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan Coupe d'Afrique in na n'an bɛ fɛ ka taa finale la an ka tɛmɛ nin sira in fɛ an ka Sénégal o ci a tɛna kɛ match nɔgɔmanba ye dɛ an bɛ niveau min na ko sisan Sénégal b'an kan dɔɔni mais ni Mali sebaya sɔrɔ a tɛ bali mɔgɔ la zan ko n'an bugɔra fana a kana bali mɔgɔ la fana cɛ
Ah oui. Voilà, de volontaire ça va donc. Soit tu gagnes be match ni ko be. Amajane de kulo la wa. Atra tanga ka jay kulo la ko. Mi se ka ko fo nyana. Ko fa nga gagner jago ya. Na ma gagner ka desa ka dumuni ka obi ka desa ka bi nona. Volontaire to fait blé de. Ok. Ni ta bela jineka. Ok, ni ban garziga la tour. Bon, je pense que bon Mali sénégalais a volontaire de bolna no mais surtout a demsen kunda bi surtout ni catégorie la I17 na an sénégalais ay ñongo soro ka che a keneka. Mais je pense que demain Maodo Traoré a quand ça faire chama sigi senga équipe mais équipe flaga niveau reta ne comme je connais ambaro Sénégal kon équipe kon malien mais volontaire au don au coré mais je pense que demain Maodo Traoré réglage fitini équipe de no sera ka sigi senga demson ne ka dala ka fo ni Sénégal kelen ni on bali on fait ka kubuta amena ka fɛn bɛɛ lajɛlen se sen ka pression kana kan ka pour que an ka gɛn jagoya o pression o bɛna ni fɛn wɛrɛ an sigilen tɛ ni fɛn min ye mais u ka taa ballon ta u hakili lafiyalen ka se ka sɛbɛya ɲini a ballon tan kɔni tɛna kɛ ballon tan nɔgɔma ye a tɛna kɛ ballon tan nɔgɔma ye mais je pense que an garisɛgɛ bɛ an bolo hélas ni an ma garisɛgɛ fana sɔrɔ a la objectif fɔlɔ kɔni kun ye min ye o sera ka atteindre ka ban ka taa coupe du monde kɛnɛ kan mais a ballon tan bon a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Mali Sénégal a tɛna kɛ ballon tan nɔgɔma ye. Ok, bɛɛ bɛnna ka Mali Sénégal k'a tɛna kɛ ballontan nɔgɔman ye donc Umu Jakite ni kun ye an ye CAN U17 la an bɛ dugawu kɛ Ala ka garisɛgɛ ɲuman di Mali ma coupe du monde ale tirage sɔrɔ Umu o fana kɛra donc Mali anw bɛ bakuruba min kɔnɔ o bakuruba 6nan ye 7nan G groupe G parce que groupe ye jamana 48 donc groupe ye 12 ye jamana 4 b'a poule kelen bɛɛ kɔnɔ Demba n'a ka denmisɛnw komi an taara quart de finale la donc kunu FIFA ye coupe du monde tirage kɛ a bɛna kɛ Qatar comme san o san de don kan ye san o san ye coupe du monde fana ye san o san ye o kɔrɔ ko génération caman bɛ sɔn ka sɔrɔ n'a bɛ sɔn ka sɔrɔ dɛ pour que ka denmisɛnnin ballontan ɲumanw caman sɔrɔ Mali an kun ye tête de chapeau de ye donc poule G équipe fɔlɔ o ye Mali ye Nouvelle-Zélande ale bɛ an ka poule kɔnɔ Belgique bɛ an ka poule kɔnɔ et Vietnam cɛ o kɔni tɛ Vietnam olu bɛ guerre de dɔn voilà guerre mu sen kɛnɛ kan dɛ guerre mu se yan e yɛrɛ bɛ guerre la yan e de to ka ne hakili jigin ne bɛ ɲinɛ de o sa guerre mu se tɛ guerre kɛyɔrɔ ye e yɛrɛ bɛ guerre la yan Mali fana an fana bɛ guerre dɔn n'olu fana y'o f'e ma dun o dun kɛra sababu ye an ka denmisɛnninw bɔra cɛw ye n digaw caman cɛ la d'accord donc Mali Nouvelle-Zélande Belgique ale ni Vietnam donc Umu jɔyɔrɔ fila fɔlɔ olu bɛ qualifié o équipe 24 je pense que a bɛ tila ka dafa meilleur troisième damadɔ bɛ taa ka dafa 8 meilleur troisième 8 bɛ 6 kɛ je crois 6 de bɛ taa mɔgɔ 4 tɛ qualifié direct la a bɛ mɔgɔ 2 de don mɔgɔ 4 8 bɛ fara a kan meilleur troisième 8 bɛ fara a kan ka dafa 30 voilà donc 16e de finale 8e de finale quart de finale demi-finale ani finale voilà donc dɔw bɛ taa coupe du monde participer dɔrɔn ka na voilà n'est-ce pas o kɔni b'a la jɔyɔrɔ 4 fɔlɔ ninnu kɔni ka fisa dɛ Ala ka se di Mali ma ok donc nin baara de dɛ bun soit an ka dege karamɔgɔ dɔ ta min ka baara bɛnnen ninnu dɔrɔn ma a sɔngɔ sa ale kelen b'a bɛɛ kɛ an ka staff dɔ ta non a tɛ se ka kɛ parce que san demain bɛna taa coupe du monde na o bɛ bɛn ni éliminatoire coupe du monde waati o y'a sɔrɔ tournoi il faut kura bɛ ka kɛ tuguni Sénégal oui o bɛɛ kelen don u ka staff ɲini min bɛ kɛ Bamakɔ yan donc u ka ɲɔgɔn fɛn quoi u bɛ ɲɔgɔn falen voilà yan'a ka kɛ 2 mois 3 mois et to an fɔlɔ an tun bɛ min kɛ mais san kelen don k'o baara to tɔw de bolo an kun bɛ denmisɛnninw labɛn a wagati jan mais san kelen don k'o tɔ tɔw bolo k'an sigi équipe min bɛ dɛmɛ a bolo sisan o ka to dɛmɛ a bolo a ka taa n'o coupe du monde kɛnɛ kan staff kura ka ɲini ka baara daminɛ o de bɛ ka kɛ je fila ye dɔ in bila dɛmɛya ta mɔgɔ wɛrɛ bɛna san wɛrɛ ta dɔw wɛrɛ bɛ san wɛrɛ kɔ ta mɔgɔ bɛ san wɛrɛ ta an don dɔ fɔlɔ fɛn min kan ka kɛ nin san laban in kɔnɔna la a dun bɛɛ a bɛɛ dati dɔlen don fani yɛlɛma wɛrɛ donna la an kana na kɛ kalo i yɛrɛ ka kuma dɔn a tɔ tora kalo kelen kalo 2 ye mais critère dɔ de b'a la i tɛ se ka équipe nationale de ta ni diplôme CAF a t'i bolo o ko mɔgɔw ɲini kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ka t'o baara kɛ u ka t'o baara kɛ voilà san kɔni dɛmɛ a bɛ ka ta kɛ mais an ɲɛ bɛ dɛmɛ a tɛ ka sigi kan na ban kan ka d'a kan donc ale bɛ ka formation kɛ sisan a bɛ nommé waati min o diplôme tun t'a bolo bere tun bɛ a bolo donc mais Isa Kɔlɔn min fana tun bɛ ka sigi ban na je pense que ale ye farigan kunkurunin sɔrɔ o don an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya di a ma donc an k'a lajɛ ni équipe bɛ di mɔgɔ ma nata a ka baara nɔgɔya ka kɛ diplôme CAF a tigi ye bon fédération fana k'a lajɛ u ka formation dɔ sama ka na an ka entraîneur caman bɛ yan qui sont compétents yan formation n'a kɛra ɲɛna an bɛ san 5 bɛ san 10 kɛ foyi tɛ kɛ sinon fili an tɛ fɛn je crois bɛɛ bɛ yen nɔ depuis 2012 2000 combien fili daminɛ jumɛn b'a bolo dɛ fili daminɛ est-ce que bɛɛ t'a bolo a tɔgɔ FC Jara coach tɔgɔ
o de fili mais fin de Mali Kura Mali Kura Ablaye Coulibaly Liza coach Liza c'est beta voilà ñite mais bewri ale fana be coach Liza bon ne la san bar fan laje ale fana be bon amandoko d'accord dem sen entraîneur ou chama be nga jamana ko surtout histoire entraîneur be oui effectivement à part Bayba kuma fili Bayba sinon ton be ok no Bayba bi kuma ga senior ni anya o ato déploiement follow kera donc elle était short list là ok donc ni kuyanga équipe nationale U17 ameta Moustapha Fanfé kateme ande me bago be Fanfé donc minti saba minti nani ambe singana anda de équipe nationale senior là